sɔgɔbali kɛ n'olu ye min sɛbɛn Bɔkari anw sigilen bɛ kumaso in kɔnɔ an man da don a la ni k'a kɔnɔ kuma lakale an ko de ma revue de presse Bɔkari Tarawele kuma minnu bɛ fɔ a bɛ taa dɔw jimi sira fɛ a tɛ taa dɔw jimi sira fɛ a mana ka fɛn o fɛn ye Bɔkari an ye lagalitalaw de ye Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw a mana kɛ fɛn o fɛn maa minnu bɛ taa sɛbɛnni kɛ Bɔkari olu de ta don dɛ an man da dɔ la k'a lakale nka dɔw de bɛ taa kɛnɛ kan Bɔkari Tarawele an bɛɛ lajɛlen kunnafoni dila ye bi baara taabolo filɛ nin ye nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne tengulen bɛ ɲɔgɔn na kuma nɔrɔma soba in kɔnɔ kunnafoni kɛmɛ ka so kɔnɔna k'a sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn politiki kuma adamadenya sabatili kuma jamana lombo lanbalen don dɔw sirannen don dɔw jatigɛlen don dɔw yɛrɛ bɛ yɛlɛla diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye e ko cogo di k'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bi bɛn Bɔjabate ko n'i ye tigɛ jɔlen bɛɛ ka taa ɲin bolo kan ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don joona joona info matin Fasiriba n'o ye Sikuba a ko jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Choguel Kogala Mayiga Bɔkari Tarawele a ye wulikajɔ daminɛ min ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ te Bɔkari Tarawele e sɛbɛ waati sera maa minnu ye jamana mara ka tɛmɛ u ye jamana mara ni danganiya minnu ye faso nafolo burujali a dungu juguya kuma mun bɛ ka fɔ Bɔkari Tarawele jɛrɛjɛkulu minnu bilalen bɛ sɛgɛsɛgɛli la ni ka taa ɲɛ da olu kan Fasiriba ko a ko Choguel Kogala Mayiga Bɔkari Tarawele a wulila ni ka taa o tile yi i b'a ye k'a fɔ ka t'i ɲɛ da min ye Momoni Gindo Bɔkari Tarawele a ka cakɛyɔrɔ kan baara mun tun bɛ ka d'a ma jamana ɲɛmaw fɛ Bɔkari Tarawele a ka ɲɛfɔli kɛ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ bureau du vérificateur général a taara i ɲɛ da yen fana kan baara min tun bɛ ka d'olu ma sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a taara i ɲɛ da o fana baara kan a ye nin bɛɛ lajɛlen lamɛn a ye nin bɛɛ lajɛlen ye Bɔkari Tarawele a ka kuma kuncɛyɔrɔ kɛra jumɛn a ko jamana kɛmɛ ka wulikajɔ kura min boloda o de ye maa si tɛ jamana sariya sanfɛ Bɔkari Tarawele min ye jamana ka wari n'o ye l'impôt ni taxe ye a man kan abada maa kelen ka i poche fa la ni ka tɛmɛ n'a ye Bɔkari Tarawele ko fɛn tɛ bɔ a la a ko banna Mali kɔnɔ Fasiriba ko a ko min ye Choguel Kogala Mayiga ye a ko ni cɛmancɛ fanga n'o ɲɛmaa bɛ Asimi Goyita bolo Bɔkari Tarawele a ko siga kɔni tɛ min na sira din bɛ baarakɛbaaw ma maa kelen tɛ se ko la Bɔkari Tarawele jɔyɔrɔ bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw la ko bɛɛ lajɛlen k'i ka baara k'a kɛcogo la faso dɔrɔmɛ kelen a bɛ maa o maa kɔnɔ Bɔkari Tarawele ko k'a wɔgɔbɛ ni ka bila a nɔ na Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye baara kɔni o de daminɛla sabu min ye dunko juguya yuruku Bɔkari Tarawele o don ɲɔɲɛnen bɛ an ka faso Mali kɔnɔna la a ko maa minnu y'a kɛ waati tɛmɛnenw la ko wuli kɛra ka ban a ko min kɔni ye dɔw kɔni olu minɛna ka ban Bɔkari Tarawele min ye Ibrahim Boubacar Keita ale min ka fanga dafirila Bɔkari nin y'a san 1 a ko sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta k'ale de sɛgɛrɛ a ko san 7 jamana mara tun bɛ ale de bolo ani maa minnu jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a yirala k'a fɔ jamana militaires ka fini u ka minɛnw u ka nafolo ka burujara a ko n'i y'a lajɛ Mali yɛrɛ de kɔni burujara min ye IBK tile ye Bɔkari Tarawele a baara ta ko nafolotanya kun tɛ nafolo minnu bɛ n'a kun b'an ka foroba wagande kɔnɔ k'a bila ministres ka dangana kɔnɔ nafolo k'u tara min Bɔkari Tarawele k'a kɛra Bafa ni Kilicɛ ye o tuma min kɔni ye a nafolo baarakɛbaaw ye Bɔkari ko siga kɔni t'a la sɔɔni k'u bɛɛ bɛna wele kelen kelen ni k'u ɲininka u dalakan na n'a dunko juguya jɔra min na Bɔkari Tarawele o tuma ko bɛ taa fara kasoladenw kan dunko jɔra min na wa i da kɔni don na i kan ka minɛ di o bɛ taa fara kasoladenw kan Bɔkari Tarawele Fasiriba ko a ko tɔgɔ fɔ yɛrɛ kɛnbɛ min ye Choguel Kogala Mayiga ye a ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw u ye munumunu salo boloda yɔrɔ dɔw la Bɔkari min y'o baara tɔ ye ko bɛ sen na a ko n'i y'o yɔrɔ lajɛ o ye Assemblée nationale a ko siga kɔni tɛ min na Assemblée nationale kɔrɔlen maa min tun bɛ o ɲɛmaya la Bɔkari Tarawele k'u ka baara kɛcogo a bɛna taa sɛgɛsɛgɛ Isaac ni Musa Tɛmɛni kɔni Fasiriba ko Bɔkari Tarawele n'u bɔra Assemblée nationale la u bɛ taa primature yɛrɛ la n'o ye Choguel ka yɔrɔ ye Bɔkari Tarawele maa minnu tun bɛ u ye baara kɛcogo di faso nafolo kɛcogo la wari k'u bɛ ɲɛfɔli kɛ Bubu kelen tɛ dɛ Bubu ni Mokutari Waninge Bubu tun bɛ yen Tatamli tun bɛ yen Musa Mara tun bɛ yen Bube tun bɛ yen Idrissa Mayiga tun bɛ yen wa ko bɛɛ de bɛna taa sɛgɛsɛgɛ Fasiriba ko Bɔkari Tarawele n'u bɔra primature la u bɛ boli joona joona ka taa office du Niger la yen ka sɛgɛsɛgɛ dɛ a ka sɛgɛsɛgɛ waati tɛmɛnen ko don di ko tɛ dɛ waati tɛmɛnen ko don Fasiriba ko Bɔkari n'u bɔra yen tuguni u bɛ boli daliba dali ni ka taa CMDT la ayiwa a bɛ ɲɛ o Baba Berete tun bɛ yen ayiwa Fasiriba ko
parce que b'a ko Boubacar Traoré n'u bɔra yen yɔrɔ laban min tɔgɔ bɛ sɛbɛn fura kɔnɔ o ye PMI Mali nafolo mugu bɛ yen fana dɛ terce ni carte ni kente ani kente plus ay caman kɛ banna ye Boubacar Traoré parce que b'a ko ni yɔrɔ kofɔlenw na ko faso nafolo min bɛ munumunu ye k'a dagosi ka bon kosɛbɛ a ko min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye u bɛna taa munumunu salo bolo da nafolo mun taara ka d'u ma nafolo baara a kɛra cogo di a donna donda fɛ wa majɛ jumɛn bɛ yen mun de kɛra nafolo la Boubacar Traoré jateminɛ y'a yira k'a fɔ faso ka miliyari mun tilala maaw ni ɲɔgɔn cɛ sira lankolon fɛ Boubacar k'a dagosi ka bɔ fo k'a dama tɛmɛ e m'a ye anw bɛ taamana dibi la su ma ko wa dibi dɔrɔn wa awɔ moto bɛ ka cun dingɛ kɔnɔ mobile bɛ ka cun Mali bi a kɛmɛ ta si dɔn ye sabali ka ɲinɛ Boubacar Traoré parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ maa minnu kɔni y'o baarakɛbaaw ye waati tɛmɛn'o la Boubacar kulu de bɛna sɛgɛsɛgɛ a ko sɛgɛsɛgɛlen k'a tɛ pan jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ kunna koyi n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye san 7 gestion a bɛ ɲɛfɔli ale min tun ye masakɛ ye Boubacar Traoré ko kɛra o tuma k'a bɛ bila ale de kɛrɛfɛ Boubacar Traoré a ka baarakɛlaw bɛ sɛgɛsɛgɛ o tuma k'ale fana bɛ ɲɛfɔli k'a ko la o tuma ko nin ye kow de daminɛlen kiri kɛra wa ci kɛra wa o kana anw la nisɔndiya ka bila ten dɛ ko bɛ bɔ nin na k'anw la kontan tɛ fu fɛn tɛ bɔ a la kɔfɛ ko bɛ bɔ nin na ayiwa ko ka bɔ nafolo filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Isikuba ale ka sɛbɛnni don Jabate ko ni maa min ka saraka bilala Bamako la dangada sigilen bɛ k'i ma wajibi ye ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune nin ye Abdramane Diko nin ye a ka wulikajɔ ye Abdramane Diko ko k'i da tun bɛ dunkojuguya kɛlɛli min na n'o o bere kɔni n'o bamuru y'an bɛ an ka fangabulon ɲɛmaa fɛ n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye maa min bɛ primature la bi ale don wa a y'a jira fana k'a fɔ wulikajɔ in ko a bɛ to senna koyi ko min ye dunkojuguya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na nka min ye Abdramane Diko ye ale ko to sira tɔ k'an k'a guwan dɛ min ye an ka mugutigiw ni an ka sɔrɔsiw ka minisiriso ani an ka mugutigi kɔrɔw n'o ye ancien combattants ye olu ka minisiriso min ye sugubulon min n'a latɛmɛna ye n'o bɛ tali kɛ anw ka wolomasiri tabɔ ka finiko n'u ka minɛnko kan a ko e ko a ma yuguba wa min ye sibiri tɛmɛlen ye n'o bɛnna septembre kalo in tile 11 ma san 2021 n'i y'a ta k'a lajɛ e ko tɛgɛ ma da sɔrɔ bosoba ma kologirin saba kan wa min ye Musa Amadu Ali Ɲagadu ye ka taa se Musa Fane ma ani Abdramane Keita ni maa saba u mina na ni ka t'u ɲininka pôle économique et financier procureur fɛ wa k'u bila garde à vue la ye a daminɛna comment maa saba ye o mina na ni ka t'u ɲininka pôle économique et financier procureur fɛ o ɲininkalen kɔ a jɔli o la i b'a ye k'a fɔ ko k'a ye mandat dépôt da ninnu kan bibi na u kɔ sɛbɛnlen don kasoba kɔnɔ kabako wa min ye u ka nin sugubulon ye ko n'i y'a ko ta ni k'a lajɛ a bɛ waati caman bɔ jamanadenw kɔni kun bɛ kamanagan kɔnɔna na wa a jirala k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o ka kɛ jamana marabaaw fɛ a donni kama i b'a ye k'a fɔ min ye jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Boubacar Keita ale de kun bɛ ɲɛmaaya la min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye ale de kun ye o ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye jamanadenw ye o y'a jira k'a fɔ minɛn minnu n'olu kɔni nsalan ka di anw ka finitigilakaw ma wa a kun bila bɛ katimu ni kadira min kɔnɔna na o de bɛ wele ko LOPM n'o ye loi de programmation militaire n'i y'a ta k'a lajɛ nafolomugu bakulen o de tala ni ka don a ko da fɛ wa maa saba in k'olu sen bɛ minɛn ninnu sali la koyi n'i ye nafolomugu yɛrɛ lajɛ nafolo min n'a tunun bɛ n'o b'a la ka ɲini n'a ɲininkali busamisɛn b'a la ka ga maa saba in na n'i y'a hakɛ lajɛ a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 1,000 ani miliyɔn 200 la awɔ 1200 et quelques milliards nin ma fi ye nafolo ye nin tɛ so fa fo Malien kunkolo ka gɛlɛn ka bɔrɔ ta k'o bɛɛ sarada ka tɛmɛ daba ɲuman Allah Mali ka di a bɛ kɛ cogo di a ka di kojugu miliyari 1,000 ani miliyɔn 200 olu y'o manze kabako o ye u kɔni wele bɛ ka t'u ɲininka a ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ senna wa a jirala k'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta ye ale min y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye a ka kuma lansela o kɔni ye a jira k'a fɔ min ye nin hakilina ninnu ye munumunu ni sɛgɛsɛgɛliw bɛna ta ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma minnu kɔni tɔgɔ to bɛ gundo la wa sɔɔni ani waati ni don nataw kɔnɔna na ko da na se u fana tɔgɔ ma ni k'a da jamanadenw tulo kan ko wa ko min ye colonel Assimi Goïta ye a ka kuma lasela n'o y'a ka dalaminɛ ye o kɔni kun ye kɔrɔfɔ bɔ k'a bin ko n'i y'a ye u taara ka bandaw cɛmancɛ fanga jamanakuntigi kɔrɔ ko n'i y'a ye u ka fanga ni k'a dafiri dɛ ka fara a waatinin kama Mokhtar Wane o min kun bɛ fangabulon ɲɛmaaya la n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ ye u maa fila minɛlen k'u do bɛrɛ la dɛ k'o de kun kɛn bɛ ko baw ko ni maa fila de kun kɛn bɛ ka kangara da ni maa ninnu minɛliko la min y'u ka dossier ye dossier k'a datugu kuma tɛ kɛ a kan maa min fana ne hakilina ta k'a fɔ k'i n'a ko ɲɛɲini o bɛ kala don
taama sen na o de kɛla sabu ye bandaw fo ka taa se Mokhtar Wane ma olu ka fanga a ka dafiri ni sɔrɔdasilaka ninnu fɛ min ye jamana den kelen la bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni sɔrɔ min ye an ka nafolo ye o nafoloba mugu kule min n'o tala ka di ni finitigilakaw ma waasa an ka sɔrɔdasiw ka finiko ka taa s'u ka minɛnko ma o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na waasa min ye anw ka jamana seleke naani ye kana bɛ se ka sabati cogo min na taabolo ninnu kun ɲɛsin bɛ o ma wa ko ne y'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen fana ta k'a lajɛ ko wa ko maa kun bɛ yen kabi san 2020 min kɔni kɛla sabu ye ka jamana nafolo ni k'a ŋanamu n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye PDG ye jɛkulu dɔ to a la n'a bɛ wele ko Motor Leader Africa min ye colonel Segne Sila ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko colonel ale de kɔni awɔ ma fili dɛ Segne Sila a bɛ wele ko colonel awɔ bɛɛ b'a dɔn ale de kuma lamina waatinin kama maa min kun bɛ ministre de la défense la k'o ka tɛgɛ nɔ bila k'o ladege wa imitation de signature faux et usage de faux kalabantiya ni ŋanamu da kelen k'o farida bɔn nana k'o kalama jaa ni maa min yɛrɛ fana kun b'o jɛjugu la dɛ o ye banque baarakɛla dɔ ye n'o ye banque BCS ye ne t'a dɔn maaw kɔni o banque fana ɲɛmaayaso b'o maa sugu ninnu mara banque ninnu kɔnɔ ka da kulu la e ka baarakɛden o bɛ taa don ni jɛjugu sugu la a t'i ka banque tɔgɔ nɔgɔ wa Bɔdɛbate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye o Segne Sila ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko colonel ale ye ko ale ma taa kasobuba kɔnɔna ni ka t'o furan wa bawo a ye waatinin kɛ yen kalo damadɔ kɔfɛ liberté conditionnelle o ɲinina ni ka di a ma n'an b'a dɔn min na n'o liberté provisoire ye nafolomugu min ni ale kun y'o ŋanamu n'i y'o fana ta k'a lajɛ o bɛ t'i jɔ CFA wari $7,700 ani 98 a n'a kunkan fɛ nin mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Abdramane Diko a ka fasiri anta Bokari o laban ye boli ye ne bɛ n tigɛ don ko kura sort de Bamako fasiriba n'o ye Elhadji Mahamadou Gaba a ko a daminɛna tuguni Bokari Traoré min ye politique ko ye an ka taa URD la fasiriba ko Bokari ni cɛw ma kari ɲɔgɔn na seba ti dɔn a ko siga kɔni tɛ min na a ko min ye UR2 Bokari Traoré maa min kɔni ye a ɲɛmaaba ye maa min bɛ n'a wulila ka jɔ ni UR2 san joli kabini san 2003 hakili lajigila a ko URD yɛrɛ sigira sen ka juin 2003 maa caman fɛ nka maa min y'a tɔgɔtigi yɛrɛ ye o ye Soumaïla Cissé Ala ka hinɛ yarabi fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Soumaïla yɛrɛ fatura Bokari Traoré décembre kalo tile 25 san 2020 a ko min ye Soumaïla ye ale kɔni fatulen Bokari o kuma ko sama-samani u barika bonyara URD kɔnɔ fasiriba ko n'o ye Elhadji Mahamadou Gaba a ko ni Soumaïla tun bɛ balola be Bokari Traoré munumunu salon bɛ URD kɔnɔ be abada ko kun tɛ kɛ a ko saya ye mɔnɛ ye fasiriba ko ka Soumaïla to nina Bokari Mali ka masakɛ kalafile a ko URD jamakulu bɛɛ lajɛlen kɔni bi ŋaniya kɛ kelen k'a yira k'a fɔ Soumaïla Cissé an wakili dalen b'a kan ka kɛ président ye a ko maa si tun tɛ maa min bɛ sɔsɔli kɛ fasiriba ko ni Soumaïla dun tɛ Bokari Traoré o kuma bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina dɔ bɛ yen a ko siga kɔni tɛ min na min ye URD cɛbaw ye u y'u disi da parti kɔrɔla la Bokari Traoré ni ka baara boloda Bokari fo kana bila an bɛ don min na ko bi Soumaïla ka fatuli tɛmɛnen kɔfɛ o kuma bi an bɛ don min na ko bi hakilina yira o de don bɛ URD kɔnɔ fasiriba ko a ko maa kura fila nana URD kɔnɔ e ko gɛlɛn bɛɛ ma daminɛ o la de olu de nana tɔn in yuguba an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ fasiriba ko Bokari Traoré n'i y'a lajɛ maa kura fɔlɔ o de ye Mamadou Igor Jara ye Bokari ale kɔni nana URD kɔnɔ a nalen a y'i kana bɔ ni URD ɲɛmaya ye o kuma min ka kɛ Mali jamanakuntigi ye fasiriba ko maa filanan min fana nana ka na fara ale kan o de ye premier ministre kɔrɔ n'o ye Boubou Cissé fasiriba ko Boubou yɛrɛ ka nali Bokari ko ye n'a ka tɔ bɛɛ la o kuma min ye URD farafarali dabɔra sabu min kɔni jamakulu caman bɛ olu k'u tɛ maa si fɛ ni Boubou tɛ fasiriba ko Bokari nafolo kɔni o kuma k'o de bɛ ka baara kɛ dibi la Bokari ko nafolo mana don diɲɛlatigɛ ko la hakiliw o kuma a bɛ yiran fasiriba ko a ko maa dɔ bɛ yen o da tɛ kuma la Bokari Traoré ko n'i ye a lajɛ URD la a tɛ tu tigɛ ba ye dɛ nka k'a ye jɔyɔrɔ min fa URD la k'o dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ o ye jɔnni Maître Demba Traoré siga t'o la sɔsɔli yɛrɛ tɛ k'o la yɛ fasiriba ko a ko Maître Demba Traoré a bɔra CNUD faso yiriwatɔ la Bokari n'i y'a lajɛ a donna URD la don min na a ko jɛɲɔgɔn belebele tun b'a ni Soumaïla Cissé cɛ danaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ tigɛnama d'u ni ɲɔgɔn cɛ fo Soumaïla ka waati laban a ko Maître Demba Traoré Bokari o kuma ko a ye ministeriya kɛ a kɛra député ye Bokari n'i y'a lajɛ ko jamana
mara jamana akilina a ko siga kɔni tɛ min na ko maître Dama k'a ka kuma man ca a ko siga kɔni tɛ min na ko min ye URD k'u ka choix bɛ sɔn ka bɛn maître Dama Traoré ma dɛ. A ka kɛ ten. Parce que ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Boubacar Traoré jɔkun laban in na min ye maître Dama Traoré k'a tun bɛ première région na n'o ye Kayi ye a ko k'a daminɛ Pankuru jigi kɛnɛ fo ka taa bila Kayi dugu kɔnɔna la ko jama de kun jɔlen bɛ fan fila bɛɛ fɛ ni k'a kunbɛn k'a bisimila tabarikala kumatigiw daminɛnen Boubacar Traoré ko Kayikaw ko olu bɛ maa min dɔn u ka tɔn o kuma ka kɛ cɛbɔ ye ko de ye maître Dama Traoré. Bon n bɛna min fɔ ka da o kan kuma kɔni tɛ je tulo ye sinon maître Dama Traoré a ka ɲi nka n'a dufa kɔnɔna ma ɲi a ma nɔgɔ dɛ a tɛ jama sɔrɔ kosɛbɛ dɛ. Nka e k'o fana tɛ ɲini ka ban Maliko la. Ayiwa mɔgɔ caman b'a fɔ an ta ye Maliko ye n'i ye dɔ kuru ka d'u ma u b'u kɔ don i la. Nka n bɛ fɛn dɔ f'i ye transition ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛn dɔ yira wariko ninnu ka influence kɛ maaw kan Boubacar fu bɛ sɔn ka siri o dan na ɲinɛ dɛ. Fu bɛ siri a dan na kɛnɛ kan kɛ sinon dogo la o tɛ dɛ. O fana ye tiɲɛ. Kana siga. O ye tiɲɛ. Boubacar Traoré Fasiriba n'o ye Elhaji Mahamadu Gaba ye a ko siga kɔni tɛ min na nafolo tɛ maître Demba kun nka ko n'i y'a lajɛ ko hɔrɔn don ko ladiri don Boubacar Traoré ko URD jamakulu fangirima ko bɛɛ ko maître Demba Traoré a ko Kayikaw y'u kantigɛ da de Boubacar ko maa wɛrɛ tɔgɔ kana f'olu ye Kayi dugukolo kan min tɛ maître Demba Traoré a ko Mali yɔrɔ caman bɛ bɛɛ lajɛlen fana kɛn bɛ k'i kantigɛ da de k'a yira k'a fɔ maa wɛrɛ tɔgɔ kana f'u ye maître Demba Traoré o kuma k'u bɛ maître Demba Traoré kɔ bi u b'a kɔ sini Boubacar Traoré o kuma ko olu fana Kayikaw ko k'olu bɛ se k'a fɔ k'olu ka cɛbɔ kɔni URD cɛbɔ Mali kɔnɔ ko maître Demba Traoré a ko n'i ye fiɲɛ taabolo tɔw lajɛ a ko Segukaw fɛ n'i ye URD ka section lajɛ olu fana ko o kuma ko maa wɛrɛ tɔgɔ kana f'olu ye min tɛ Mamadu Igor Jara ye a ko n'i ye Moptikaw fana ka fanfɛla lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Jeni Mopti bɛ olu fana ko maa wɛrɛ tɔgɔ kana f'ulu ye min tɛ Docteur Boubou Cissé n ka m'o ma kɛ section URD Jeni n k'a kɛra o tɔlen ye o don o don dɛ Boubacar Traoré Fasiriba ko a ko banfilan kile tigi 3 Boubacar ni Ala ma kunnaja ko banfila bɛ fara nka ko min ye URD banfilan ye ayiwa k'a kan ka don maa min yɛrɛ kunkolo la yɛrɛ Boubacar ko munumunu salo t'a la o de ye maître Demba Traoré o kuma ko kalafili nata siga kɔni t'a la k'o de ye URD ka candidat ye. E y'a dɔn sisan k'a fɔ maa caman kun bɛ pan ka cun na Ala ka hinɛ na Sumala Sise la i y'o hakilinaw ye kɛnɛ kan sisan. A bɛ yira. An bɛ sa Sumala nɔfɛ a ko bɛ cogo di u fɔlɔla min nɔfɛ Sumala baalen ne m'a kuma f'i ɲɛna yan o ma taa don to mana Boubacar Cissé kɛ Sumala denkɛ fɔlɔ ko b'o ta k'o kɛ ko n'Ala y'a ci ka kɛ ɲɛmaa ye o da tɛ politique la a bɛ dun k'a sɔrɔ a ɲɛnama bɛ ka taama. Boubacar Traoré Fasiriba ko a ko min kɔni y'u ka conférence ye Boubacar o bɛ nalen joona joona ni maa 3 min bɛ ɲɛmaaya nɔfɛ maa wɛrɛ bɛ minnu tɔgɔ ma fɔ sɛbɛnfura kɔnɔ o kuma ko ɲɛmaaya ɲinibaa ka ca kosɛbɛ o kuma min y'u ka conférence ye o de bɛna kɛ Boubacar Traoré k'a dɔn tigitigi jama mana bɛn maa min kan o bɛ kɛ URD ka cɛbɔ ye o kuma fiɲɛ ta fana ko jama kan ka bɛn maa min kan dala sumusumuni minnu kɛra o ye maître Demba Traoré ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Elhaji Mahamadu Gaba ale ka sɛbɛnni don. Jabate Elhaji Mahamadu Gaba soir de Bamako kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka fara Fasiroli jɛkulu kan ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana. Jɔ Boubacar sɛbɛnni sɛbɛn Jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana min ye Fasiroli jɛkulu ye nin y'u ka wulikajɔ ye u ko min ye Docteur Boubou Cissé ye URD to a la k'u ka section 12 a fɔ section 13 i b'a ye k'a fɔ 12 k'olu bɛɛ lajɛlen ko Docteur Boubou Cissé Docteur Boubou Cissé n'i y'a ka kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ min ye septembre kalo tile 12 tɛmɛlen ka bɛn kari ma san 2021 i b'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye o kɔni bɔla ka kɛ section ɲɛmaaya bulon fɛ ɲɛmaaya bulon section ɲɛmaaya bulon 13 don nka 12 précisément Docteur Boubou Cissé maa min don maa lakodɔnlen don min ye jɔyɔrɔw caman ye a y'o kɛ anw ka jamana kɔnɔna na k'a minɛ premier ministre jɔyɔrɔ la fo ka taa se yan'a ka kɛ o ye ministre de l'économie des finances n'o y'an ka jamana nafoloko n'a sɔrɔko ye a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ URD bi na e ko maa kunkolo girinma 3 olu de tɛ a ko kɔnɔna na wa minnu b'a fɛ danaya ka da u ka tɔn fɛ n'o ye tɛgɛdiɲɔgɔnma
parti n'o URD Union pour la République la démocratie min n'i y'a ta k'a lajɛ maître Demba Traoré ale tɔgɔ o de sɛbɛn bɛ fɔlɔ ye filanan Dr Boubou Cissé ka taa se min ye sabanan ye Mamadou Igor Jara n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin tɔn kɔni kɔnɔna ye n'o ye URD ɲɛmaaw u bɛ wuli ka jɔ la o kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ maaw bɛ n'u kanbɔ min ye kanbɔli ye u n'a kalata kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni parti maa kologiriw n'o ye cadrew ye o mana danaya da maa min ka bɛnkan kɛ o kan sɔn bɛ kɛ o ma wa wulili bɛ kɛ ni o ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Dr Boubou Cissé ye ko wulikajɔ fanba ɲɛsin tɛ o ma wa n'i y'a ka wulikajɔ ni a ka taabolo lajɛ min ye URD section min n'o bɛ jene n'i y'a lajɛ min ye Boubou doli ye o section kɔnɔna na a ka jamana fangabolo ɲɛmaya o jɔyɔrɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛla sabu ye ka sira belebele de dayɛlɛ ka ɲɛsin a ma n'i y'a lajɛ kokura min ye Mamadou Igor Jara ye ale taara indiliw banba fa min fɛ o de ye marakala kɔnɔna ye n'o ye Segu mara ye o yɔrɔ in fana na min ye Mamadou Igor Jara ye a lakodɔn bɛ yen wa wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɔni fɛɛrɛ tigɛ bɛ a fɛ waasa min ye jɔyɔrɔw ye a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na parti ɲɛmaya bulon ka se ka danaya d'a kan a ka se ka kɛ tɔn o ka cɛbɔ ye o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye maître Demba Traoré ye i n'a fɔ i da tun la cogo min na ale bɔla kɔsada in na ni ka munumunu salo kan ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna na wa a jirala yenkaw fɛ k'a fɔ k'olu bɛ maître Demba Traoré de nɔfɛ u t'a fɛ ka maa wɛrɛ to an bɛ u tulo la wa min kɔni nin ko in bɛɛ lajɛlen ka u fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye ni cɛ saba fɔlɔ ye ko min ye kalata ye o bɛna kɛ u saba ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni bolo d'an bɛ ka bila octobre kalo nata tile 23 la san 2021 maa minnu kɔni bɛ yen k'olu kɔni bɛ wulikajɔ la minnu bɛ yen n'olu ta ye parti denw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan min ye nin maa suganti ye a ka sigi hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la kɛlɛ kana bɔ a la min ye octobre kalo nata tile 23 ye san 2021 bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i ɲɛ i sigi ka i ɲɛ bɛn URD ma a ɲɛmaya bulon u ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ fɛn min ye waasa min ye tɔn ye dagaba wuli min bɛ a kɔnɔna na a daga in a wulili bɛ se ka jɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen kunkilenna ka kɛ kelen ye tɛgɛw ka di ɲɔgɔn ma waasa min ye politiki tɔn ye a bɛ se ka jɔyɔrɔba kulew sɔrɔ cogo min na waati ani don nataw kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Bakari Traoré ko côté maa ɲini maa de b'a ɲini wa n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ don dɔ c'est pousse Fasiriba n'o ye échec Bugunta Cissé Bakari Traoré ale kɔni ko Isa Kawu Jim Bakari Traoré e ko ka dɔɔni fɔ a kan Fasiriba ko a ko Isa Kawu Jim Bakari Traoré o kuma ko mun ni mangoya mugu kɛn bɛ a kan bi Bakari Traoré a ko bi Isa Kawu Jim n'a bɛ se ko la Bakari Traoré k'a kan k'i daminɛ ni k'i sigi Bakari Traoré ko sabu a seko n'a dɔnko fɛn fɛn n'a kan k'a boloda Bakari k'a y'a bɛɛ kɛ ka ban o kuma ko hali bi Bakari ko bi de ka jugu ni kunu ye Fasiriba ko n'o ye échec Bugunta Cissé ye a ko n'i y'a lajɛ bi Isa Kawu Jim Bakari Traoré a dɔnna maa min kɔ o de ye l'éclairé le sage n'o ye Oustaz Mamou Diko ye a ko n'i y'a mɛn bi Isa Kawu Jim min ye Mamou Diko ale de kɛra sababu ye k'a yira jama la a ye danaya ta ka d'a kan ni k'a ka dɔ ye a burankɛ don Bakari Traoré ni ka jigiya belebele ta k'a sɛgɛrɛ a ko bonya mun tun bɛ Isa Kawu Jim kan a bɛɛ lajɛlen bɔra min ye alimami n'o ye Imam Mamou Diko ye Fasiriba ko o kuma min kɔni Isa Kawu Jim k'a y'i fara ka bɔ imam na o kuma a bɔra imam kɔ a yɛrɛ kɛra jamana kɛlɛbolo ye sa o jamana in a tɛ se ka lakale n'a tɛ se ka lakale Bakari Traoré Fasiriba ale ye min sɛbɛn an ka tɛmɛ n'o ye n'o ye Cheikh Bugunta Cissé ye a ko n'i y'a lajɛ Isa Kawu Jim a ye daraja ni mandiya fɛn fɛn sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ la CMAS de kɔnɔna la a kelen kɔ ni ka bɔ Joafiyɛ kɔnɔ poubelle ni feere la Fasiriba ko a ko feere o tun ye kunu ye o ye kunu maana ye cɛ jamana in ka di jago fila donc a bɛ jɔyɔrɔ min na ne yɛrɛ bɛ se k'o sɔrɔ mais comment n'i y'a ɲini n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ dɛ wa i n'a ka kan fɛnɛ a bɛ d'i ma Bakari Traoré Cheikh Bugunta Cissé ko a ko min ye Isa Kawu Jim ye a filɛ ne ka boli fari ni ka bɔ CMAS la Bakari ni ka da yɛrɛ la o kuma ni ka jɛrɛjɛkulu dɔ sigi a tɔgɔ la k'a yira k'a fɔ ale bɛ maa min kɔ o kuma min ye colonel Assimi Goïta n'ale ye transition président ye Bakari Traoré o kuma ko a bɛ Assimi dɛmɛ bi a b'a dɛmɛ sini Bakari Traoré min kɔni Isa Kawu Jim n'i y'a lajɛ Bakari ko a bɛ juwakun damadɔ bɔ a bɛ k'a ɲini diɲɛ ma don o don k'a ni colonel Assimi Goïta ka ɲɔgɔn ye Bakari o kɛn bɛ k'i kɔ don a la o jo don dɛ a kɛn bɛ k'i kɔ don a la min kɛra capitaine Amadou Ayasa Nogola yan o kɛra bɛ ɲɛna o ala ma mɛn a b'ale kɔnɔ ko ninnu nalen bɛ k'u b'u kun fɛ yan u bɛ tigɛrɛ fɔ k'i la yen
n'u y'i bisi k'i tulu bɔ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ ka bɔ i lajigin. Hali o tɛ waati jan ye a Sosa Mansuru Ala ka hinɛ Général Amadou Toumani Touré la a ma k'an ɲɛna yan wa. A kɛra bɛɛ ɲɛna yan hali waati jan tɛ. A tɛ an bɛ sen nɔfɛ. A ko tiɲɛna don min na dɔw ma taa don avion kɔnɔ don min na a bɛna taa ka t'i ɲɛma dogo Sénégali ka taa daji to a sigilen kunkolo la. O kɛra minnu ko k'u bɛ sa kɔni. Awɔ. U taara daji tu piyan. Foyi ma bɔ a la. An ka taa. Mali filɛ dɛ. Bɔkari Tarawele. Cheikh Bougounta Cissé ko a ko colonel Assimi Goïta kɛmɛ k'i dogo Issa Kaouji min ɲɛ. Awɔ. Dogokun in tɛ dɔwɛrɛ ye. Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ Issa Kaouji ma k'a ti mɛn jɛ la. A ka jɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nata kɔnɔna la. Ni nata ma fa a b'i kɔ don. Bɔkari Tarawele ko janfa jɛ don. O tuma k'i kana ko dɔ daminɛ o ka fisa i donna la ma laban. Fasiriba ko a ko min ye colonel Assimi Goïta kɔni bɛ k'i ban cogo bɛɛ la. Ani Issa Kaouji ka ɲɔgɔn ye. O tuma min ye Issa Kaouji a dalaminɛ kan tɛ dɔwɛrɛ ye. Ale kɔni bɛ colonel Assimi Goïta nɔfɛ. O tuma Assimi Goïta o tuma u ka tɛmɛ ni fanga ye. Wa a ka club de soutien ye maa bɛɛ bɔra a kɔ. Pewu. Olu bɛ conférence de presse kɛ maison de la presse la. N bɛna s'o ma. An ka taa. Bɔkari Tarawele. Cheikh Bougounta Cissé ko a ko min ye colonel Assimi Goïta a ye i sigi ka i miiri Issa Kaouji la k'a dɔn k'a ban pewu. Ni dun ye maa dɔn k'a ban k'i bɛ taa minɛ cogo la. Siga t'o la. Fasiriba ko Bɔkari Tarawele a bɛ boli ka don i kan. Kuma minnu b'a da kɔnɔ o tɛ dɛ. A bɛna mago min na Bɔkari Tarawele k'i b'o de lajɛ. Fasiriba ko maa minnu fana tun y'a kuntilenna ye ni ka tugu an nɔfɛ. Olu m'a faamu. Soutien an b'i kɔ min ye Issa Kaouji i ye tiɲɛ fɔlɔ ye. Bɔkari Tarawele k'ulu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko jama ka hakɛ to ko jama ka yafulu ma k'ulu filila k'ulu bolo ko kuma mun bɛ k'a fɔ ko kuma ni cɛ ɲumanw don ko ja ko fɛn ɲini kuma don nka ma daminɛ fɔlɔ ko jama ka hakɛ to k'ulu taara penten kelenw Bɔkari Tarawele o tuma Issa Kaouji a b'a kelen na bi Bɔkari n'a y'a kɔfilɛ a ti maaya kɔ Bɔkari Tarawele munna maaw y'a kɔbila Bɔkari Fasiriba ko k'a k'a yɛrɛ ɲininka munna colonel Assimi tɛ fɛ u ka ɲɔgɔn ye k'a k'a yɛrɛ ɲininka a dalakan sabatilen tɛ munna imam tɛ fɛ a ka gɛrɛ a la k'a k'a yɛrɛ ɲininka a y'o janfa o kɔni o sigi mɛ k'a lajɛ Bɔkari Tarawele ko ni manguya tɛ se ka taa ka maa kelen sɛgɛrɛ gansan ten Bɔkari ni jogo dɔ t'i yɛrɛ la o tuma min ye Issa Kaouji ye k'a k'a lajɛ sa Bɔkari a ka maa tɔw lajɛ a ka segin a kɔ nafolo ɲini ye tiɲɛ ye Suguba ma voyage fɔlɔ koyi a tɛ segin a ka popilini feere la garadi bonyara o ma sa a tɛ se ka segin o ma bilen a bɛ se ka butigi dayɛlɛ ka di maaw ma bari dɔɔnin sɔrɔ la sa CNT kɔnɔ an ye min bɔ le pousse kɔnɔ Cheikh Bougounta Cissé ale ka kumakan don Cheikh Bougounta Cissé ka fara le pousse maaw kan Bɔjabata an b'u fo ko ten ko min ye misirima ye a ka kɔfilɛ laadalatilen don n'o tɛ a t'a kun bɔ ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Soir de Bamako min ye Umaru Ongoyiba ye ale kumana a ko min ye Imam Mamud Diko ye e ko a kɛ n tɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ colonelw ɲɛna minnu bɛ fanga na bi na wa min ye Fadiri Kɛba ye a ko an ka ko in k'an k'a lajɛ k'a taa ni ka segin ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a min ye Imam Mamud Diko ye ko n'i kun y'a mɛn ko autorité morale o MSM RP to ala ko Imam Mamud Diko de kun don wa ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka waati nana se waati la min ye a y'i kɔ don o maaw la k'a sabu kɛ kuntilennaw kun tɛ kelen ye tugun i b'a ye k'a fɔ halisa e ko Imam Mamud Diko ko fanga min bɛ a la ko colonel ninnu k'u bɛ a kalama koyi o kɛn bɛ sabu ye min ye ko caman ye o kɔni n'u b'a fɛ k'a boloda u b'a boloda ni sira ye n'i ye kunnafoni lajɛ k'olu ye nin kunnafoni in sɔrɔ ka bɔ kunnafoni di sira dɔ fana sanfɛ min n'o bɛ wele ko journal du monde Afrique journal du monde Afrique olu de taala ka taa imamu ɲininka f'a jabala la ka bɛn septembre kalo tile 11 ma san 2021 ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ɲininkaliw taala ni ka sɛbɛn a la a y'a jira k'a fɔ ko bibi in na imamu ka kɔrɔfɔ do koyi ko bibi in na ko a bɛ sɔrɔsiw ka fangata ko k'a daminɛ a don na ka na bugɔ kɔsadani in na ko a bɛ ɲini ka kɛ jigi waro ye ko baw u n'a fɔra dama ka na bugɔ sisan la ko bɛɛ lajɛlen jigi kun d'an bɛ u kan wa min ye anw ka jamana seleke naani u kana ko bɛ se ka don bolo la cogo min na min ye jamana ye a firin bɛ a kunbɛrɛkuru fila min kan a ka se ka wuli ka jɔ a sen fila kan ka taama wa o tɔ min n'o tun bɛ anw ka jamana na tɔ wɛrɛ bɛ se ka segin a ma cogo min na Imam Mamud Diko ko min ye nin kunnafoni di sira maaw ka ɲininkali kɔfɛ ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka kɛ esukokan ye wa a jirala sɛbɛn Fadiri Kɛba fɛ n'o ye Umaru Ongoyiba ye ko Imam Mamud Diko ko nin sɛbɛnfura in ka kunnafoni u m'a sɔrɔ o dɔrɔn sanfɛ koyi min ye sira wɛrɛ n'o ye journal News African Magazine ye min ye Imam Mamud Diko ye o kɛlen kɔ k'a ɲininka k'a ko bawo kunnafoni laban minnu n'olu bɛ boliboli la kɔsada in na k'a jira k'a fɔ ko anw ka jamana marabaaw k'u kɛn bɛ k'u kanna bɔ Russie jɛkulu min bɛ yen n'o ye société de sécurité privée ye ni a bɛ wele ko société Wagner o Wagner n'i y'o ta k'o lajɛ o lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na olu kɔni waasa i k'o faamu joona i bɛ tɔgɔ min da o la i b'o dɔn wa o de ye mercenaires ye awɔ minnu ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ marifa daburu la kɛlɛ
mercenaire u bɛna le ya a fɔra ko bɛnkan tɛmɛna kɔrɔfɔ dɔ tɛmɛ o n'anw ka jamana marabaw cɛ u bɛna le o bɛ na Russiw kɔni Russiw ka société privée de sécurité de don kana yadi ni maa bɛ yɛrɛ ɲinɛ ko yalima Faransi ma kɔn ka sɔmini de la k'a fɔ k'olu n'u sen bɔ anw sen na wa ni yadi ni Amadu Kufa ko bantɔla ye daga kisɛ ta ka bɔ Mali da la pewu ni o kɛtɔla kɛ Russie a tɛ filakan mɛn a tɛ bamanankan mɛn gana siga Poutine a tɛ filakan mɛn a tɛ bamanankan mɛn i y'a dɔn kan tɔw kɔni tɛ a bɛ fɔ a ye de karisa taa nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ dɔw bɛrɛ la awɔ n'i y'u ye dɔrɔn u bɔrɔntɔ min ye communauté internationale olu bɛ wuli ka kule de daminɛ san t'u lamɛnna koyi tɛmɛna ye Bɔjabate min ye Imam Mahmud Diko ye a ka nin kɔrɔfɔ bɔ ka sansalama ka ɲɛsin nin société privée de sécurité min n'o bɛ Russie jamana kan ni a bolofara a ye baara kɛ Afghanistan a ye baara kɛ Syrie jamana o kɔnɔna na o Saddam Hussein tɛ Bachar ni rebelle ka ko ya awɔ olu de bɛ yen kana siga Bachar bɛ fanga la Bachar bɛ fɛn o fɛn la kokɔrɔmadonba de ye société Wagner Russie ka nin société de sécurité privée olu de bɛ ka sangaso ninnu bunde ka taa kolokolo funufunu ma kɛ Bachar nɔfɛ a tɛ taa o ja jigi ka ɲi Kadhafi de ma nin faamu joona o de y'a to a tola duuru nare jukɔrɔji la kana siga bɛɛ ka wuli Bachar kɛ ma o ka dɛ ja ko bɛ Imam ko min ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka t'u tɛgɛ di société Wagner ma Russie ka nin société de sécurité k'a kɔni ko a tɛ a kun bɔ ko bawo ko min ye anw ka jamana ye ko min ye finitigilakaw ye ko ni minɛn dila u ma k'u bila condition ɲɛnama na n'o ye baara kɛli yɛrɛ minɛn ɲɛnama ye ko baara in ko bɛ anw ka jamana ni k'a lakana ko ni k'a don bɛrɛ la ko min ye nin société privée ko in ye k'a kɔni k'a tɛ ale fɛla ko tɛ ko wa ko min ye anw ka fanga marabaw ye min ye caman fanga ɲɛmɔgɔw ye k'a minɛ colonel Assimi Goïta la ka taa se premier ministre Choguel Kokala Maïga ma ko taabolo minnu bɛ o la ko n'u ma falen ko waati ni don nataw kɔnɔna k'e ko imamu k'a tɛna kɔfili u la tuguni wa tuguni ko ye meti juma bɛ taa seli boulevard kan min kɔni kɛ bɛ sabu ye ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw u ɲɛ na an bɛ donnin ko bi ko bawo a jira an bɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ kɔni kɔrɔn bɛ ko mɛ ko a si ma ban ko min Imam Mahmud Diko ye ani a jɔwani n'o ye Sherifu Usmani Madani Haidara ye u ye ɲɔgɔn ye dɔw kɔni tɛmɛna waati tɛmɛnlenw na ko wa ko min ye tubabu moriw ka diinɛ ɲɛmaaba min n'o bɛ yan n'o ye archevêque de Bamako ye n'o ye cardinal Jean Zerbo ye o fana a n'o ye bɛɛ lajɛlen ye kuntilenna ye o bɛɛ lajɛlen hami ye jamana in bɛ se ka don kelenya kɔnɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka taabolo lasabati k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye wa min ye imamu ye a kɔni a bɛ wuli ka jɔ la min ye a dɔgɔkɛ ye n'o ye Sherifu Usmani Madani Haidara ye o conseil islamique ɲɛma o kɔni a bɛ o nɔfɛ waasa o fana bɛ se ka fara a kan cogo min na waasa jamana in a ka se ka labaara min ye jamana kanako ye o bɛ se ka don bɛrɛ la jamana denw ni kun bɛ se ka lafiya ni sira o sira ye Imam Mahmud Diko a wuli bɛ ni k'o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka o latigɛ ko nka ko min ye caman fanga ye k'a jira k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara a kan ka dɔ fara a kuntala kan k'a mɔnɔbɔ k'o tɛ ale hakilina ye ko nka ko n'o kɔrɔfɔ in fana bɔla ka bɛn fasiri kɛ b'a ka fɔ la n'o ye Umar Ongoiba ye o kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye bu ye ɲɔrɔ sirifukɛ o ko y'a jira k'a fɔ ko dɔ ka fara transition kuntala kan nka n'o o ma kɛ Imamu Mahmud Diko o hakilina ye ko yalima ko ani bu ye k'u bɛ n'u kɔ don ɲɔgɔn na wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ a ko n'a tigila da o da la min ye wulikajɔ ye a kɔni kɛn bɛ k'o sabati waasa min ye anw ka jamana ka tileya ye o bɛ se ka sabati cogo min na min ye bɛɛ lajɛlen n'i ka diinɛ bɛɛ lajɛlen n'i kuntilenna o bɛ sabati cogo min na n'o bɛ laïcité kofɔ o hakilinaw n'u o wulikajɔ o de bɛ a nɔfɛ bi na wa min ye colonel lakaw ye n'o ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye k'u kɔni k'a sera waati ye sa u ka wulikajɔ kɛ min ye jamana in ye a ka se ka wulikajɔ a sen fila kan nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Umar Ongoiba a ka fasiri don an bɛ baro kolontigi fo an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Bɔjabate namu ne ko bala cogo bɛ di Bakari Traoré n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la bilen ne bɛ n tigɛ don ko kura soir de Bamako fasiriba n'o ye Umar Ongoiba baro kolontigi a ko an ka taa jamana cɛmancɛ bolo la Bakari Traoré bamanciya jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'o ye Iyag Agali ale ni Amadu Kufa Bakari Traoré u ka cɛdon ni Yusufu Toloba ka cɛdon n'o ye Dana Amasagu ye a k'u karila ɲɔgɔn na
fasiriba ko ni cɛw ma kari ɲɔgɔn na seba ti dɔn a ko n'i y'a lajɛ dɔngɔnɔ dugu caman bɛ yen Yusuf Toloba a ka cɛ don n'o ye donsow ye Bɔkari Tarawele jamana ka kɛlɛkɛcɛ tɛ marabolo minnu na olu de kɛmɛ ka wuli k'u jɔ ni kɛlɛbolo ye maa n'o de bɛna bingali ta ka dugudenw sɛgɛrɛ Bɔkari u bɛ don u n'u ni ɲɔgɔn cɛ fasiriba ko Yusuf Toloba Bɔkari u labɛnnen bɛɛ Bɔkari min kɔni labɛn n'o ye cɛminɛ Bɔkari u bɛɛ lajɛlen dafalen b'u la Bɔkari Bamanci ɲɛ u ɲɛ o kuma Bamanci bɛ taa lahara fasiriba ko Bɔkari a ko kalo tile 12 o kun ye kunasini kari don a ko n'i y'a lajɛ Banɲagara ale kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ Bɔkari Tarawele min ye kari ɲɔgɔnna ye a bolodara ye jɛrɛjɛkulu min fɛ n'o ye groupe terroriste n'o ye gati ye Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ Yadi Agali ale ni Amadu Kufa olu nɔfɛmaw don fasiriba ko a ko min kɔni ye kɛlɛ ye Bɔkari a bolodara a ko a kɛra dugu min na i b'a ye k'a fɔ o de ye Piron ale bɛ Banɲagara région fɛ Bɔkari min kɔni ye Bamanciw ye ale ni Yadi Agali ka cɛdenw ɲɛ ye ɲɔgɔn ye o kuma mugu u y'a wuli ɲɔgɔn na o kuma min ye Amadu kɛrɛnkɛrɛnna min ye Dana Masagu ye Bɔkari Tarawele o ka cɛden donso maa 4 a ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina fasiriba ko a ko min ye terroriste ye n'o ye Yadi Agali ale nɔfɛmaw ye maa minnu bɛ n'a bɛ ka fiɲɛ tigɛ dugudenw na Bɔkari ko maa min sara o kuma k'u su bɔrɔntɔ kɛnɛ kɔnɔna la k'a tɛ se ka compter ka ban fasiriba ko n'o ye Umaru Ongoiba a ko olu yɛrɛ de galabu sɔrɔ ni ka duguden dɔ wele min ye Piruyen fasiriba ko o duguden dɔ kɔni ko k'ale tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ a ko kɛlɛ kɔni kɛra kulu yɛrɛ bɛ seereya a ko marifa cira fo k'a dama tɛmɛ a ko kulu kɔni ye min ye n'o ye terroriste su ye duguma wari k'i b'a dan fo k'i sɛgɛn k'a k'i b'a wo dɔgɔjala i b'a fɔ ko dimɔgɔ su fasiriba ko Bɔkari Tarawele a ko digikɛ bɛ u la min f'i yɛrɛ ka cɛ donso moderniselen bɛ sa kana sika ciko kelen bɔ o dabila ayi o dabila mɛnna e bɛ to ciko sɔsɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ Bamanci ye dajiw kalasini baara bɛɛ bɛ ka kɛ ni kalasini k'a kɛ ci permɛrɛrɛ ka taa fasiriba ko Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ u ka nin kɛlɛ in k'a bɛ bila minɛ min kɔnɔ k'o ye tajuru sara ye k'a ko n'i y'a lajɛ kalo in tile 6 Bɔkari ko donso kɛra sababu ye ni ka Bamanciw ka cɛ kologirin dɔ bɛ yen ni k'o ningɛnɛ karaba o kuma o salen e ko min ye ni Bamanci ninnu ye u dusukun tɔrɔlen bɛ Bɔkari u kɛn bɛ ka wuli tajuru sara yɛrɛ la o Bamanci ɲɔgɔn minnu bɛ dugu minnu na n'o de ye 5 yafa ka taa bila yafa Bɔkari ale ni Kuru Bɔkari k'u kɛn bɛ ka wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma o kuma k'u kana dɛmɛna u kana dɛmɛna ka kɛlɛbolo ta ka jɛrɛjɛkulu min sigɛrɛ o de ye Dana Masagu ye sabu k'u ka ɲɛma dɔ bɛ Dana Masagu kɛra sababu ye k'o fa o kuma u diminen bɛ n'a jala a bɛ se fila Bɔkari Tarawele dugu min bɛ yen bi k'u bɛ ka maaw kɔni nɛgɛn ka don u ka jɛrɛjɛkulu kɔnɔ Bɔkari k'o de dagosi ka bon i b'a dɔn adamaden ka nata tɛ ban a bɛ se kɛ cogo di a kɛra dɔn a bɛ f'u yɛrɛ ɲɛsiranɲɛ don i bɛ t'o la o bɛ tila ka na gɛrɛgɛrɛ yɛlɛ yɛrɛ n'i bɛ maa la ka tugu nɔfɛ Bamanci ninnu n'o ye terroriste ye a bɛɛ saya ɲɛsiran ye i kana n kɔ walima k'i ningɛnɛ karaba walima ka ta don a ka dugu la i bɛ t'o siran de fana na dɛ i bɛ tila ka u bɛna baga i ma don dɔ k'i fa Bɔkari Tarawele fasiriba n'o ye Baro kolontigi Umaru Ongoiba a ko min ye Bamanci ninnu ye u kɛra sababu ye ni ka maa dɔw ka misi minɛ misikulu caman ni ka taa n'a ye a ko min ye Dana Masagu ye o cɛdenw wulila nɔfɛ n'u k'u nɔrɔbɔ o kuma u taara tigɛ ta ka da u kan Bɔkari Tarawele o kuma ni ka misikulu minɛ u la ka segin n'o ye ka n'a di misitigiw ma baara ka ɲi kunnafoni filɛ an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Umaru Ongoiba ale ka sɛbɛnni don Umaru Ongoiba ka fara Soir de Bamako maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo bon jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Le Figaro du Mali Figaro du Mali a ko donsora tɔgɔ k'an k'a guwan dɛ min ye logement sociaux ko kuma min n'o tun bɛ sen na Tabakɔrɔ n'a fɔla ko a peinture ko a kɛla ko a sugu bilen k'a ma kɛ sariya kɔnɔna na min ye ABC ye e ko a ma ɲɛɲinili kɛ a ko kan wa a kɛlen kɔ k'a ɲɛɲini a ko min ye Sira immobilière ye ka taa se min ye OHM ye k'a fɔ ko olu de bɛ jɛjugu la jamana kɔ kan ko kɔrɔfɔ ye ko tiɲɛ tɛ ko bawo k'u kɛlen kɔ k'a ɲɛɲini a jirala k'a fɔ ko min ye sugubulon dɔ ye k'o de kun dayɛlɛ la n'o ye appel d'offre dɔ ye o appel d'offre o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma raccordement ka taa se électricité ma n'o ye kuranko ye ani min ye peinture ko ye ka se ka peinture kɛ ko ninnu na fo ka taa se menuisier jɔyɔrɔ bɛ a la ani plomberie maaw nin bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ tun bɛ sugubulon in
kɔnɔna min kɔni ni a taala septembre kalo dɔ fɛ min n'o bɛnna san 2019 tɛmɛlen ma ni ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye peinture ko in ye k'a fɔ ko min ye wulikajɔ kɔni ɲɛsina peinture ko min ma n'a nafolo dagosi bɛ t'i jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 400 bɔɲɔgɔnko la ko k'a fɔ ko nafolo de ŋana mun na OMH ni sira imo fɛ ka o bila u da ten k'a fɔ ko a dunna ten gansan ko kɔrɔfɔ in ko tiɲɛ tɛ ko bawo ko sugubulo min ni a dayɛlɛla i n'a fɔ n da tula la cogo min na san 2019 a tun bɛ yɔrɔ minnu n'a tun b'olu kun kan n'o y'an ka marabolo ye ka fara Bamakɔ district kan o dɔ de ye Kayi mara ye ka taa se Kulikoro ma Sikaso Segu Mopti ka Bamakɔ yɛrɛ fana k'o fara o kan wa ko i b'a ye k'a fɔ o appel d'offre lo 6 in dɛ ko min ye sira immobilière ye olu ye kelen de sɔrɔ o la o kelen min fana sɔrɔ la o ɲɛsina logement sociaux minnu n'olu filɛ nin ye tabakɔrɔ n'o o dagosi bɛ t'i jɔ a fɔ a hakɛ o bɛ t'i jɔ logement sociaux 3,000 ani 800 ani 60 ani 5 la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ marché in sɔrɔlen sira immobilière fɛ i b'a ye k'a fɔ i b'a dɔn a fɔ fana danfaralen don min ye maison type F3 ye o hakɛ o tun bɛ t'i jɔ 1,000 ani 994 na wa min ye type F4 ye o ye 1,000 ani 800 ani 70 ani 1 wa ko min ye o fana so ninnu ye ko ne y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye raccordement ko ye ka taa se électricité ko ma plomberie ka taa se taabolo wɛrɛw ma bawo ko min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye ko yɔrɔ ninnu kun bilala ka mɛn a yɔrɔ caman bɛ yen a kogo kun pɛrɛnna wa peinture kɔrɔ la wa dɔw fana kun taara nin so ninnu fana daw n'a fenêtre bɔ ka taa n'u ye n'aw fana ye fɛnw jɔ ye aw tɛ k'o di mɔgɔw ma fo k'aw ɲɛnamɔgɔw fana jateminɛ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ i bɛ taa sɔrɔ so min bɛ n'u y'a galon ka bɔ a la Mali filɛ dɛ wa nin bɛɛ fana na dɔw fana bɛ taa minɛ i b'a dɔn u tɛ si a kɔnɔ koyi o bɛ taa bagan de mara ye o ka bagan cajɛ ninnu sabali sa fɛn bɛ soko dɛsɛba in na Malifu ma so sɔrɔ ka da kɔnɔ ka taa misibulo kɔnɔ logement social dɔw kɛ mɛ k'o kɛ wɛrɛ ye misi marayɔrɔ tɛ dɛ saga marayɔrɔ Mali ma cɛ de saga jigi belebele ninnu o de bɛ mara ye dɔw bɛ k'a ɲini olu bɛ kasi luwanse la u ye doso don siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ u yɛrɛ t'a hakɛ dɔn yɛrɛ o fana ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye hɔ min ye ABC ye a ko Figaro Mali kɔnɔ k'a fɔ min ye sugubulon ye k'a dila cɛ kan ko min ye sira immobilière ye ka taa se OMH ma olu de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ko bawo sugubulon in sɔrɔlen kɔ sira immo fɛ i b'a ye k'a fɔ ko a latɛmɛna contrôle financier o ka bolo kan o y'a jira k'a fɔ ko min ye sugubulon ye k'a kɛra sariya kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ kokura min ye anw ka jamana sɛgɛsɛgɛli sira wɛrɛw ye fo ka taa se ministre de l'économie financement nin bɛɛ lajɛlen y'a ka yamaruya di k'a fɔ ko sira immobilière k'a bɛ se ka baara in sugubulon in sɔrɔlen kɔ k'a bɛ se k'a ka baaraw ni ka o boloda ko nka ko n'i y'a ye k'a fɔ ko maaw bɛ t'u sigi kɛrɛdaw fɛ k'a fɔ ko sugubulon k'a ma di cɛn kan ko wa ko nafolo min ko o kɔni ko b'a la k'a fɔ ko de ŋanamuna ko n'a bɛɛ lajɛlen ma fɛsɛfɛsɛ ko maanifinw k'u bɛ sigana ta ka ɲɛsin sugubulon dicogo ma ko bawo ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ sugubulon sɔrɔlen kɔ sira immobilière fɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye anw ka jamana impôt maaw dɛ du kelen ou bien logement social kelen nafolo min n'o ye TVA ye o min n'o versela so kelen to a la o bɛ t'i jɔ 60,000 a fɔ 60,000 ani 5 a n'a kunkan fɛ wa n'i ye a nafolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ 200,000 ani 36 a n'a kunkan fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ sugubulon a kɛra jɛlenya kɔnɔ a kɛra sariya ka bolo kan ko wa ko sugubulon k'a dila danaya fana kɔnɔna na nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Figaro Mali kɔnɔna na ABC a ka wuli ka jɔ wari an bɛ Figaro Mali maaw fɔ ka talimu ta baw bɛɛ lajɛlen fɔ ka kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ n'a sɛgɛsɛgɛra ka bɔ an ka ɲɛmaaso yɔrɔ wari nin bɛ dan sigi o la wari bɛ min da o kan boutique électronique de la nation Umaru Dia a n'a badenw u bɛ anw lamɛn k'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se min ye Muhamadu Dumiya ye Imam Mamudu Diko u ka chauffeur dɔ a fana b'an lamɛn jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan wari sisan n'an wulila Burapele n'a ka jama bɛ nin sigi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ u bɛ n'u da don a la nka ni kunnafoni kelen bɛ santarama sufɛ t'o ma don nɛgɛ kaɲɛ 20 waati an b'a fɔ ko bɛɛ ni ci ka kulomajɔ ko ɲuman na a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam